إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها المسلمون روى الإمام أحمد في مسنده وصححه الباني عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أخوف ما أخاف على أمتي كل منافق عليم اللسان رواه الترمذي وصححه الشيخ الألباني أمبي على تانو أمبا دمنيني أمبا يفضلي أمبي أنيني على في أكان كشي كبان يركون تورو منان كبارا جغو نيالاي جوم من كندا موتي سرمين بو فيلي نيالاي جوم من فنا فيلي موتي سرمين بو كندا ambe sereya bato fensite min ka bato e tiani ala kelempe wute ya nyogonte ala la ambe sereya muhammadu ala ka jondo ala ka chidendo kisini nema baka anaka dunkewo anaka shebawo ala ku kisi min ka chakosobe no temena ka boye silamaw imamu ahmad ibn hanbali aye hadisan nati akam musnadu kono hadisan mi Sheikh Albaniya kenaya ko Umar ibn Khattab hadisan mina Umar ibn Khattab ma ko alaka ciden ko kun beshira man tunni mu'mimma munafiqi ni doni ba nenka ko ciden be ko mbesira nkam manton ni munafaqimi doni ba nenka ni hadisa turmiji hadisa imbo Sheikh Albani ya kenaya bal mo cide munna akum munafaqimi ni doni ba nenka kasoro doni be dilo dusukunni hakli dela munna cide mafo munafaqi mi doni ba dusukuna doni ba hakla munna mo fo ko doni ba nendeka parce que kayirana ni munafaqi doni fulen nenka me adusukunye jahilide alimun lisan walakin qalbuhu jahil wa aqidatuhu fashida ayayiranna munafaqi doni fulan ne ka maddusukunye jahili de addusuku wa aqida chialeno aqidate dusukun kono jahiliya de be dusukun kono doni minna ba ke ka fa ba ne ndoronde ka kiden ko lebe shira kam manton ni munafaqi sukuma na chogo dola yujadilu bil qur'an doni fulan ne kan na be kuma ni qur'ana de fana abe kuma ni qur'ana de ni mugo sugu ciden ko ale be sira manton ni mugo sugu man balma munafiqi akajjugu silamiyama kateme kafiru kun kalenga suratul baqara damina alaye mugo tilakata tila yorma saba mogo be min fo ko ambe kelenye anka jiyan labayin ko
mogo kanka sira hari kafo bi karasaye sunna mogoye karasaye bida mogoye karasaye kafiriye karasaye silamaye karasaye muminiye karasaye munafiqiye karasaye musirikiye karasaye tahuditigiye mogo ko kana fo bi ko be kelenya awa munum be num fo fana wu dambi kata dina ma ku dambi kata silama ma ku dambi kata doni ma fana mogo kana bonyo nambe silama suratul baqara la yere de mogo tila saba suratul baqara damina ala yere de mogo tila saba suratul baqara damina la folo suratul baqara damina ala ye aya muga foye wa aya muga kono nala aye mu'minu fo aya saba kono aye kafiru kunkele fo aya fula kono aye munafiqun fo aya tani saba kono munafiqun aya tani saba kula hala be fo ku kam mankutu be fo munafiki de kajugu silamiya makateme kafiru kunkelenga odi ato kafiru kunkelen kera aya fula munafiqu kera aya tani saba munafiki tora kajugu a tora kabwa tora kagele silamiya ka kateme hari kafiru kunkelenga odi ato ale takera fo aya tani saba kata surat dafalenta suratu tauba fo mogo kama suratul fadiha ka munafiqun maloyaye minhum man mogo dobulo benin fo mogo dobulo bete suratu tauba fo kama ko malo munafiqun maloyali sura kata fo duguma ka sura kerekerewu kama suratul munafiquna ko munafiqu ka sura wala munafiqi tora kabbo silamiya ka posobe النفاق أنواع النفاق الاعتقادي والنفاق عملي منافقيا فنفله نوني يوددو النفاق نوعان نفاق الاعتقادي والنفاق عملي منافقيا يكاليتي فلده dusukuna shirika munafiqiya ani kewale ka munafiqiya dusukuna shirika munafiqiya ubafo de ma kon nifaqul akbar ko munafiqiya kumbaba munafiqiya kewale lama bara lama ubafo de ma kon nifaqul asghar ko munafiqiya fitini wa man nifaqu al-i'tiqadi أنواعها ستة أما النفاق اعتقادي فستة أنواع منافقيا من يد سكون شركة منافقيا كمبابا كاليتي وورودرو منافقيا كمبابا كاليتي وورودرو الأول تكذيب الرسول صلى الله عليه وسلم منافقيا كمبابا منافقيا دسكون شرما akalite folo ka ciden galon tigaya mogo ba dusukun kona leere bolo silama do abe silamiya bila kene kade me ciden galon tigali de ba dusukun kono ni nye munafaqi de nifaqu itiqadi munafiqiya kumbaba ni nye folo asani aw takzib ba'da ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam na ye fendo galon tigeya ciden ni sariya munun nana ko munun nana kudo galon tigeya munafiqiya kumbabado misali ni mogo min ko sallite ciyaye sunte ciyaye muso ka farikolo be sotora hijabu ko te ciyaye ki bombo sibila ciyate ciden ni munun nana kudo galon tigeya munafiqiya kumbabado ninde yo fulana aw takjib badu aw takjib ma jaa bihi rasul
ciden ni min nana ka dogalon tiga yaye munafaqide ni nye fulanay shalisun bughdu rasul sallallahu alaihi wasallam munafiqiya kumbaba bisugna sir munafiqiya kalite sabana ka ciden ko idbisukun kono mogo ni ay silamado abe silamiya bila kere kade me ciden ka koniya de ba dusukun kono munafiqide do munafiqiya kumbaba inde sabana warabu aw bughdu ma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam munafiqiya kumbaba dusukuna siri munafiqiya akalite nanena waye jumae ciden ni min nana ka ko idusukun kono ka salli ko ka salli wele ko ka sun ko ka hijabu muso suturali ka ko idusukun kono ka bombosi bila ko ka fini ka appa ka bilali karba kuru sanfe ko idusukun kono munafiqiya kumbaba ciden ni min nana ko ube ko do ko idusukun kono munafiqiya kumbaba ninde nani nay الخامس دورنا أو المسرة بإنقفاد دين الرسول صلى الله عليه وسلم وبمغمين بين نسونجيا نتيرين كدين مجيرا نسلاميا مجيرا يرومي ale be nisonjani ode mogo nyumaw munum be ciiden ka dina cinyaka sunna mogo silama nyumaw nu ulu ye degun soro ulu ye kumasulu soro yoromi ulu ye majigi soro yoromi ale be nisonjani ode ciiden ka dina majigili cinyatigun dina mogo nyumaw silama nyumaw ulu majigilin ulu katora soroli ale be nisonjani ode ninde durune ninye nifaqul itiqadi munafiqiya dusukuna sirim la made fulani munafiqiya kumba bade ninye durune asadisu worona aw karahiyatun intishar din rasul sallallahu alaihi wasallam ube mugommi niciden ka dina kaddeme koko silamiya kaddeme o mandi alaye sunna mo ka deme soro dugu kolo ka o mandi alaye dina mogo nyumo ka deme soro dugu kolo ka o be ale nusongwa de o be ale torode niye nyinye mogo mo wala munafiqiya kumbabaru nifaqul itiqadi mogo ni ciden ka dina demeli ciden ka sunna demeli asanna yele atale asanfe akuna wolo no de be ale toro munafiqido نفاق اعتقادي منافقكم بابا فهذه أنواع ستة صاحبها من أهل الدرك الأسفل من النار ni munafiqya kalite woro min fulanniye ni nunu sabatira mu'minna o tigi de ko jahannaba de mu'minun be jahannaba dembe duguma قال تعالى إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تزيد لهم نشيرا علىكم منافقون كو بجهنم دم بدغما جهنم كونو اوا كو دم بغته سورو بولو يفنا دي دونك نينكاركي وورو من فلانيني نونو سباتيرا مغومغوما وبو دولا كلين سباتيرا مغومغوما نيندي توكو كون نفاقل اكبر نيندي توكو كون نفاقل اتخادي atigla mo na matubi kabwala sana ka sanna saraka yomali qiyama do abedo jahannaba kuna beta jahannaba dembe duguma ate bofana abedume jahannaba kono donc ninye nifaqu itiqadi wa amma nifaqu amaliyu fa khamsatu anwa minye munafiqiya baralama waye kalite duru de uba fode ma kon nifaqul ashqar ko munafiqiya fitini waye kalite duru de wa daliluhu qawluhu sallallahu alayhi wa sallam ayatul munafiqu salas idha hadasa kadaba wa idha wada akhlafa
وإذا أؤتمن خان وإذا قسم فجر وإذا أهدى خدر منافقية بارلماني منافقية فتنو ولي كارت دورو دي ود الله بتشيدن كهدي صفولا كنو أن يفر نغنك تشيدن كو منافقية تامنشي نفاق عملية منافقية فتني التامنشي جوليه أكو دورو إذا حدث كجبا نايب باروك درابي غالونتي niye mugo ya ka galontike kacca kuma na duro abe galontike munafiqya ta masiru nifaqu amaliya munafiqya fitini mi nye foloy fulanna wa iza wada aqlafa naye arandebu dima doro an ka nyugon soroni yorola an ka nyugon soroni eri la doro aba arandebu fonko nyonya ata abu ashrafe ni oye mugo jogola munafiqya ta masiru nifaqu amaliya ba tigila naye arandebu min dima an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni eri la n bɛna ni eri la i t'a ye nin ye fulanna de nifaqu amaliya a taamanse fulanna de fulan nin ye sabanan wa iza utumina khana ni dara la ka fɛn dɔ karifa la dɔrɔn a bɛ janfa i ka wari i dara la y'a d'a ma dɔrɔn ka kalifa la a b'a dun i dara la ka i ka gundo dɔ fɔ a ye dɔn nin bɛ n kelen ni kelen de cɛ dɛ kana fɔ mɔgɔ ye i bɔra ye dɔrɔn a bɛ taa fɔ a b'i ka gundo bɔrɔtɔ dannaya fɛnw a b'u bɔrɔtɔ a t'u dafa nin ye sabanan ye nifaqul asghar nifaqu amaliyu nin ye sabanan ye naanina wa iza khasama fajara n'a donna kɛlɛ la dɔrɔn kɛlɛ donna i n'a cɛ dɔrɔn a bɛ yaada ale tɛ deli dɛ ni kɛlɛ kɔni donna i n'a cɛ a bɛ dan tɛmɛ et puis a tɛ deli fana bɛɛ b'a deli ka dɛsɛ a la ne ko min fɔ n k'o kɛ dɛ ne t'a dabila koyi iza khasama fajara n'a donna kɛlɛ la dɔrɔn a bɛ yaada nin de ye naaninan ye nifaqu amaliya a taamasiyɛn naaninan de filɛ nin ye duurunan wa iza ahada khadara n'a ye lahidu d'i ma n bɛ nin d'i ma a b'i janfa iza ahada khadara n'ale de ye lahidu d'i ma karisa n bɛ nin fɔ i ye karisa n bɛ nin fɔ i n'o la karisa n bɛ nin k'i ye a y'i ta i mako la kana lakali mɔgɔ ye dɛ a t'a bɔ a sira fɛ a b'i janfa n'a ye lahidu d'i ma dɔrɔn a b'i janfa donc nin duuru u b'a fɔ ninnu de ma nifaqu amaliyun u b'a fɔ nifaqul asghar ni mɔgɔ min ni ninnu ɲɛra a la u b'o dɔ la kelen ɲɛra a la kabayira junubu b'a tigi bolo ale ni nifaqu itiqadiya saraw tɛ kelen ye nifaqu itiqadiya tigi bɛ n'a sara ka bɛ don jahanaba kɔnɔ a bɛ taa jahanaba den bɛ dugu ma a tɛ bɔ jahanaba kɔnɔ fana mais nin duuru ni olu bɛ mɔgɔ min na u bɛ dɔ la kelen b'a la a ma bɔ silamɛya kɔnɔ kabayira junubutigi de don junububa b'a kan na n'a tuubira ka bɔ a la diɲɛ kɔnɔ alihamudulilayi ala b'a yafa a ye n'a sara ka yawmal kiyama dɔn tahta mashiatillah a bɛ ala ka diɲɛ kɔrɔ ye ni ala yafara ma filɛ ni ala ma yafa ma ala b'a dɔn jahanaba kɔnɔ n'a ka junubu hakɛ janina ka bɔ a la tawhidi min b'a bolo o b'a labɔ jahanaba kɔnɔ ka taa n'a ye arijanna ni ala ma yafa ma a bɛ jani jahanaba kɔnɔ n'a ka junubu hakɛ mais ale tɛ don maa kɔnɔ u b'a fɔ o de ma ko nifaqul asghar وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قصلتان لا تستمعان في منافق حسن الصمت ولا فقه في الدين بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قد سمع أبي هريرة ملك الجكبوما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أقول لك تشيدن ولك تنونا كسبك قصلتان لا تستمعان في المنافق تشيدن كوف لبه ولوتن يغن صور منافق لابرا حسن الصمت سلامي الله لنيما مغو نيما كجوغو سلامي نيما كلا حالا ولا فقه في الدين عن الدين فامو نونو فلاتن يغن صور منافق بلابرا munafaqi yewo ye silami Allah la nyuman taala ite jogo nyuma ye ala ite silami Allah la nyuma ye ala awa ite dina famule sura bala fana dina ka fo munafaqi de fulanya ay dina famu ay dina famu ito sura bolo ni hadisa be turmi kono shagal bani hadisa inkene ya munafaqi ko fulate nyugo sura la bada silamiya kala hala nyuma ani dina famu nunu fulate nyugo soro munafaqi la bara balma yeer jo soso la jeke munum be silami alla gosila ube sunna la gosila ube wahabi alla gosila ayu la jeke ayu koloshike la hala nyuma mbola dina la dina famu bubulo kalambula doni bula atulawo awanye munafiqiya kalite woro min fo adafalem be silama chama nan ka kafon kono nifaqu asgharu inta da munafiqiya fitini de munafiqiya kumbabu nifaqu itiqadiya woro ibasuru silama chama nan ka kafon kono sunu tile silamiya la goshi qur'ana la goshi hadisa la goshi sunna mo la goshi arabu la goshi suraga la goshi utu ye abada nube ala sosola la goshi kafir kun kele unfule a jamana do be yere ko hari salli wole kana bo ulu ka jamana la kene ka salli wole kana me mikro da ka jamana wala me ulu ten nanu bolode ute ulu la goshi de uya ke sariya e cheni che ka nyugo furu musoni muso ka nyugo furu me ute ulu la goshi de iriba la daga lendo dolo la daga lendo keneka jeniya la daga lendo keneka ulute la goside pamparam pa ba fu dala amma kote qur'ana ka sariyala ute ulul la gosi ko ite ulun nani munun ko qur'ana ka sariya hadisa ka sariya tauhidi ala kelimto kabbato foi kana fara alaka be ka tugu ciden ko karamo wore kana ye mugo bolo tasira wore kana ye mugo bolo ni ciden ka tabolo te suni tilew ulu de ben nan ulu de be kone ulu de be juguya e fana ko islamai e islam sugu joye munafaqi mugo mashika silama nyuma kanu dusukun kono ka deme ka kanu ka tanu ka do kaye fo silama nyuma be yoro ebo nani de ebo lagosi de ebo koniya de ebo juguya de nunu nye kafiru ye nu makote alala tinturu kere utake ala ye sunu tilebe ulude tanu ube ulude deme ube munu be ciden ka sebo nani sunu tile ku kafiriya kamba shetu nunu ke jene ke lawe wu jamana sugu kaburu bato be yoro mununa awu be ulude tanu awu be ulude deme awu be ulude kanaw dusukun kono munun ko ala kelempo kapato ciden ka sunna kapato tasira wore kana ye mugo bolo silamiya nyuma ulu de bella go sinutile gede soso la jamana nunun kono aw ka silamiya bemmi silamiya modeli juma babu bolo awa ka silamiya modeli fule mugo nin kalite woro sabatri la ube dora kelen sabatri la eye abdullah ibn ubay ibn salulu nyogona de nifaqu itiqadiya munafiqiya kumba bade bela kana sakade ni sara kala yemin fo bi suru lagara innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajid lahum an-nashira alakum munafiqun be jahannama dembe duguma jahannaba kono
ni ya fenfu ya shi sa konni nya munafiqan manye kafir kun kulen be yahudaw be nasaraw be ate fenfu uluye aw be na fenfu silamaw de ala de ye jugu ya kateme yahuda ni nasaraka ala de ko ka jugu kateme kafir kun kulen ka ala ko ka jugu kateme yahuda ni nasaraka ako yawmal qiyamah do yahuda ni nasara ni kafir kun kulen ni boli batolo ke munafiqi de ba be dugumay emin tumbe be sallide nin ko sugu bi wolode a koyde ka juguna be de be jahannama dembe duguma ala kan kisala kan tanga ala ka jamana suma ala ka fitina bo jamana kono ala ka an ka jamana famala ku deme ala ku sabati ala ka la yesrani liman yadu dusukun kono silamiya demele ala ko o ku u bolo u ka silamiya ndeme ka jo ka matarafa komi akadi ala togomi ala ka o ke uye ala be se pembela ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.